arabai octobre kalo kile folo samba flamuga ani duru fuli be awi amnu be kan laje ama fo ayo bismillah anga be bana nga kuna foni o keneka kuna fondam la bi araba octobre kalo kile folo o kera kala wili barawi anga jamana o konna la mi yere la anga jamana konna la gouvernement ka école sono vitalike école so ba la fakata si école privée o mo bela jara nin konen ka kala wili bara o lu kala sisanno fo kada mo 10e année mo ko munu me ko ka orientation ma kono kasangani Niger jamana président général Abderrahmane Tiani alika senaboli anga jamana konnala mi yarabi sena kabini kunungo tarata octobre septembre kalo kle bisaba mina abisinela anga jamana nyema général d'armée Assimi Goïta fe aéroport international Modibo Keïta o konnala senu ko fino mi yarala ani anga jamana nyema tarasi kuma kuluba pale o konnala kasangani général Abderrahmane Tiani kan senaboli anaka jamana ministre d'état au union fini o ya ministre de la défense général la Salifou Modi o ye munu yara konna o bena sigi kada do kuma jamana sigi yɛrɛ kɔnɔna la u da do bolo di ɲɔgɔn ma fo ka taga se aye se ɲɛtaga ko ani jamana fila ka bolo di ɲɔgɔn ma ani basigi o sabati ko olu la anga jamana kɔrɛ fafela kunnafoniyaw la amta dire ka olu feno kɛrɛkɛrɛnna dire dugu metali kɛ dangala fo ta se garba ko ira ani burem sidi amar ni dugu saban kɔnɔna la fɛmi dɛmɛndi dɔ kɔni kɛra ka taa muso la siribagatɔ minnu bɛ yen ani dɛmɛ muso minnu kɔni china ka o bɛ tali kɛ balo fɛnw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu kɔni bɛ yen ko dekun bɛ u ka u tɛ ka se ka u yɛrɛ kɔni labalo ka ɲɛ u ka garizigɛ wagati olu la ani dɛmɛ minnu china n'u tɛ ka se ka denw yɛrɛ kɔni lafa ka ɲɛ ani u yɛrɛ kɔni balo ɲɛnama tɛ u la dɛmɛnti kɛra u ma ka sanga ni tɛnɛdon septembre kalo kile mugan ani kɔnɔntɔn ye dɛmɛ bɛ tali kɛ tulu bidɔnw na fo ka taga se nɔnɔmugu olu ma ani saɲɔ fo ka taa se sukoro ani kɔgɔ olu yɛrɛ fana kɔni ma a kun ye ka se ka balokojuguya ka o kɛlɛ ka bɔ muso ani den fitininw yɔrɔ jaje farani ale be bafula be mara o kɔnɔna la ni wagati na engrais jamani a bɛ fɔ ma ko engrais blanc o kɔni tɛ ka sɔrɔ marabolo kofɔlen na min bɛ ka kɛ dekunba ye sɛnɛkɛlaw ma mun yɛrɛ la o ye a yira ko ni sɛnɛ ni fɛn ninnu kɔni ma sɔrɔ joona ni o ye engrais jɛman kɔni ko a bɛna se ka fɛɛrɛ kɔni bila u ka samiya o yɛrɛ la dɔɔni min yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ a bɔrɔ kun bɛ sɔrɔ ni o ye engrais jɛman min bɔrɔ kun bɛ sɔrɔ 2,000 ni 800 o tari jɔ sisan fo sefa wari 6,000 kuma dɔw la 6,000 ani 400 kayi marabolo ani mayina marabolo kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna u kɔni bɛ k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka fiɲɛ kɔni kɛ u ka ɲina sɔrɔw la sɛnɛko ta fanfɛ ni wagati na taji ale sɔrɔli koɲɛw ka gɛlɛn dɔɔni an ka jamana kɔnɔna la min yɛrɛ la a tɛ ka sɔrɔ hali station service dɔw o la o kama ka sanga ni o dekun ye an ka jamana ɲɛmaw kɔni prix plafond o fixe taji olu sɔngɔ la min yɛrɛ kɔni kana kɛ sababu ye maa dɔw ka damatɛmɛ kɔni kɛ ka sɔngɔba fɔ a la prix plafond o tɛ dɔwɛrɛ ye essence ale kɔni sɔngɔ o kana tɛmɛ 155 kan fɛn min ye gasoil o sɔngɔ kana tɛmɛ 445 kan n'o tɛ ni i y'a tɛmɛ o kan i n'a ɲangili kɔni sɔrɔ o kɛra sababu ye ni station de service dɔ Bamako faba kɔnɔna la ale kɔni y'a ka taji sɔngɔ kɔni yɛlɛ ka tɛmɛ gouvernement ka prix fixelen kan min kɛra sababu ye ka station yɛrɛ kɔni datugu amta ko kan kibar kon lamita Congo Kinshasa ka olu fini no kasangani kunungo tarata septembre kalo kle bisaba skomada wakati olu ye femi Congo jamana haute militaire ale koni uka jamana nyema koro Joseph Kabila ale ka kiri jabi olu koni ira mina ira la ka fo Joseph Kabila ale koni mina ashika so de ke kadaka anyangle no walia munore koni be talike crime de guerre forta si viol ma forta si meurtre ma trahison complot de propagande ani criminel ale koni nyanglani walia na mu yere kon na critique so ayira kafo abina shitoni ke kasola wa abe mine immédiatement Afrique du Sud ka ambassadeur français jamana konna lanko sinati Emmanuel Metewani aleye Afrique du Sud ka la sigide français jamana konna la akuna funio koni charila ka fo kunungo ale koni shuyera femi français jamana konna hotel do koni singorla la mina ira la ka fo ko akoni bora hotel étage muga ani flala la ka duguma kasangani afurumso ka kuna fonie cabinet tenen wula femi ayira ka fo ko ale furucheni oye femi nko sinati Emmanuel ko atununelo mi yɛrɛ la kunungo wulafɛla wagati la ka dushu kɔnɔna la kunnafoniya kɔni carila ka fɔ fɛn min ye Afrique du Sud ka lasigide ambassadeur a kɔni su ye la France jamana hôtel dɔ yɛrɛ kɔni sinkɔrɔla la min na a yirala ka fɔ ko a kɔni bɔra ka bin hôtel étage 22 la kana i yɛrɛ sɔrɔ duguma an wagati min na ko san enquête kɔni dayɛlɛlen don nka kunnafoniya kun fɔlɔ minnu yɛrɛ la a yirala ka fɔ ko yɛrɛ faga wale de don nka min yɛrɛ la banbagatɔ yɛrɛ masurunaya mɔgɔw ko kulu ma jɛni o kuma ye Mali
kunnafoni bolo sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni a dama dama ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini ala ka si jɔ ko ma kɔnɔ